la bi bɔlanta bɛ jumɛn kan o de ye alisilamɛ yɛrɛ bɛ sunkalo kunbɛ cogo jumɛn na ka d'a kan silamɛya baara fɛn fɛn kɛcogo de bɛ a la wala a ka ɲi ka kɛ kɛcogo min na n'i m'a kɛ ten n'i y'a kɛ kɛcogo wɛrɛ la i bɛ taa fili kɔnɔna na o la n'an ko an ka o kɛcogo in kɛ an tɛ se ka pan cogoya si la Alahu Taala ka kumaw kunna ani Alakira ka kumaw kunna sallallahu alaihi wa sallam wala Alakira bɛ mun fɔ an ye sunkalo ko in na ni sunkalo ɲɛsinna an ma wala Alakira b'a fɔ an ye sallallahu alaihi wa sallam man soma ramadan imanan wa ittisaban gufran lahu ma taqaddama min zanbi ko ni mɔgɔ min ye sunkalo kalo in kunbɛn k'i ka sun kɛ limaniya ni Ala ɲɛ siranya kɔnɔna na ko Alahu Taala bɛ yafa i ka jurumu bɛɛ lajɛlen ma i ye jurumu minnu kɛ o kɔrɔ ye di an ka labɛn ka sunkalo makɔnɔ ni limaniya ani Ala ɲɛ siranya ye hakeza o kɔrɔ ye silamɛ kelen kelenna bɛɛ lajɛlen maa dama e labɛnnen don sun kama i bɛ fɛ ka ɲinɛ sunkalo in sun n'a y'a sɔrɔ i b'a sun a kɔrɔ i bɛna continuer n'a y'a sɔrɔ e yɛrɛ kun tɛ sun a kɔrɔ e bɛ fɛ k'a daminɛ mun bɛ ɲini i fɛ limaniya ani Ala ɲɛ siranya o ye Alakira ka kuma ye sallallahu alaihi wa sallam. Amba baste gon alhamdulillah amba banera gumma go belo basi tala ta kurunta ikisiki ka daga mati ka kuma sebe fo ijole efle o wati de kono ka da kan i ka ladaw ye wa i kan ka sun jagoya o de y'a to kuma bɛɛ ne bɛ sun jagoya i kan k'a da kan ni waati in na i bɛ ne ka mara de kɔnɔna na yan fo i ka taa i cɛ fɛ i don min na n'i seli i cɛ ma don min na o y'i bɔlen ne ka mara kɔnɔ. ban i ka kuma mɛn mɛ ne ye mun mɛn fana ko denmisɛnnin man kan tɛ ka sunkalo bɛɛ sun ko sɔnni ko i kɛlen ko ka sun furu siri. bidenw ka ko kɔni min ye kuma in f'i ye a bɛ k'i lafili dɔɔni tiɲɛ don denmisɛnnin bɛ kalan sun donni na dɔɔni dɔɔni sanni i ka taa se i ka balikuya ma n'i seli i ka balikuya ma kuma min na i bɛ sun furu siri o kuma de la wa e dun b'o kuma de la dɛ nin y'a furu sirilen de ye e bolo o de y'a to ne b'i jagoya kuma bɛɛ n y'i ka sun k'a da kan a ka di denmansa bɛɛ ye k'i den bila sira ɲuman kan. ne ko an denmisɛnninw bɛ ka sun bato minnu kɛ o nafa jumɛn de b'a la. nafa belebeleba de b'a la a nafa fɔlɔfɔlɔ o ye i yɛrɛ ta ye nafa filanan bɛ di mɔgɔ ma masa min sɔnna k'a den bila o sun sira kan k'a da kan diinɛ ɲɛmɔgɔw yɛrɛ b'a fɔ ko n'i ye maa o maa kalan suranden kelen na a tigi kɛ o kɛ k'o sura in kalan baraji b'a tigi ye cogo min na Ala b'a nɛɛma lase i yɛrɛ ma diɲɛ kɔnɔ ani lahara o de y'a to denmansa bɛɛ b'a laɲini ka se k'i den bila bato sira kan wa a ka se ka bato in waleya o mana kɛ ale bɛ baraji min sɔrɔ a la Ala bɛ tila ka nɛɛma dɔ d'e ma diɲɛ kɔnɔ ani lahara i yɛrɛ ka nin ɲininkali nin jala n ye kosɛbɛ nka n bɛ min fara nin kuma ninnu kan sunkalo in na i jija i ka misiri matarafa kosɛbɛ k'a d'a kan sunkalo mana se ka ban karamɔgɔw de bɛ minnu b'u ka baara bɛɛ bila ka taa misiri kɔnɔ ka se ka mɔgɔw bilasira diinɛ sira ɲuman kɛli la o bɛ cogo min na e maa min fana mana se k'i sen bɔ i kɔnɔ ka taama ka taa don misiri kɔnɔ k'i sigi k'o lamɛn e bɛ faamuya min sɔrɔ o la a d'a kan n'o ma dɔ fara i ka sun baraji kan o tɛ fɛn bɔ a la k'a d'a kan o karamɔgɔw
olu be ka taa wajulu min kɛ ala be barajiba de do olu ma u ka wajulu kɛli la wa olu be baraji sɔrɔ cogo min na ani e min be t'i sigi k'u ka wajulu lamɛn e yɛrɛ fana be baraji caman sɔrɔ o cogoya la ban y'a mɛn n bɛna misira taga fara n bolo kan walasa ka taa wajulu lamɛn i ka nin ɲiningali nin jala n ye kosɛbɛ k'a daa kan silamɛ bɛɛ kan ka nin ɲiningaliw kɛ walasa ka se ka diinɛ ko caman faamu ala yɛrɛ ko sani i k'ale ala bato k'i k'ale ɲini k'ale dɔn fɔlɔ k'o ye batow la belebeleba fɔlɔ ye o be togo min na m'a mɛn aw sunguruninw caman da ko misiri tɛ denmisɛnninw ta yɔrɔ ye o tɛ sunkalo ye dɛ sunkalo mana se i b'i jija de ka misiri matarafa kosɛbɛ walasa ko caman bɛ diinɛ ko kɔnɔ i ka se ka b'u kalama olu kana tɛmɛ i tulo kan o de ka ɲi kosɛbɛ yɔrɔ ne kangari ye lasina ka ko la tiɲɛ tɛ Lakenci. wagati bɛɛ i b'a ye tasa b'e de bolo ka dumuni di lasina ma o donko nana bari lasina la yan nɔ dumuni b'a bolo n y'a ɲininka n k'a ye nin bɔ yɔrɔ jumɛn a ko k'e de y'a d'a ma ko ka taa dugu kɔnɔ Ne kun tɛna dumuni di Lasina ma o. Lasina bɔra yala yɔrɔ la ka na waati min na ne nana sɔrɔ Lasina dalen bɛ. Makari ko ni i yɛrɛ y'a ye i tɛ sɔn. A hinɛ ye n minɛ. O de la ne ye dumuni ta n ko n kun bɛna dumuni d'a ma. Wolotin ka gɛlɛn o ma. i ma foyi fɔ ni nkalon tɛ depuis don min na ne y'a ye i bɛ ka dumuni di lasina ma yan nɔ n y'a dɔn k'i t'a kɔ dɔwɛrɛ la ni nkalon tɛ lasina bɛ ko o ko la so in kɔnɔ dɛ e de dalen b'a kɔ kan n dun bɛ min f'i ɲɛna den n'a ɲɛna i kungo de b'i bolo n'a ma ɲɛ fana i ka ko de b'i bolo ye sabula den cɛnni bɛ tɔgɔ cɛn min lase ba ma a t'o lase fa ma Mahiga kan'o fɔ den y'an bɛɛ jɛ de o an bɛ jɛra ka den in wolo n'a tiɲɛna n'an de ye nka an ka jɛ ka dilan o sira kan an jɛ tɛ dɛ ne mana sira o sira ta ko n bɛ lasinɛ dilan e b'a b'o sira kan e bɛ se k'a fɔ cogo di k'an jɛ don an jɛ tɛ o yɔrɔ la dɛ ne kɔni ne bɛ min f'i ɲɛna ni den ɲɛna o ye bɛɛ de ta ye nka n'a tiɲɛna n tɛ se ka kuma o yɔrɔ la wolo tin ka gɛlɛn o ma ne bɛ se ka Lasina ye cogo di k'a to yen ma e bɛ fɛ a ka sa e tɛ ka taa kɔ kan dɛ o don ne yɛrɛ ye Lasina ye cogo min na a bɛ ka kolonkolon a kɔnɔ kan k'a kɔnɔ b'a dimi maɲuman ko la ne bɛ se k'o ye ka to yen cogo di o tuma n b'a to yen a ka sa Lasina ɲɔgɔnna joli de bɛ yen ko min bɛ ka sun hali den fitininw minnu b'a daminɛ san 5 la fo ka taa se san 10 ma olu bɛ ka sun yɔrɔ min na olu ma sa Lasina de bɛna sa o yɔrɔ la Lasina de bɛna sa o yɔrɔ la k'e bɛ Lasina to yen k'o ka sa e bolo ko Lasina bɛna to tantɔ da n ko don dɔ la Lasina fana bɛna kɛ dutigi de Lasina bɛ se k'i to o dutigiya la cogo di ko o den ko o kana den sɔrɔ o cogoya la ko o bɛna diinɛ jumɛn a ka du kɔnɔ o mara bɛ min komi i yɛrɛ ko wolo tin ka gɛlɛn n'a ta tiɲɛna ka d'i ma don o don ko sigida bɛɛ tigɛra a la k'a kɛ malangolo sigida la o don i bɛ wolo tin kɛ k'a dilan n bɛ min f'i ɲɛna o ye ne tɛ ka Lasina tiɲɛ ko ye Lasina man kɛnɛ de n bɛ se ka to a ka sa n bolo cogo di ne kɔni tɛ se k'o kɛ dɛ wa n'i ye sunkalo in kunbɛn ni o limaniya n'o ala ye siran ye k'i ka sun kɛ o limaniya ni ala ye siran ye kɔnɔna na ala kira y'i garanti ko i ka jurumu bɛɛ lajɛlen ko ala ta'ala b'a bɛɛ lajɛlen yafa a ka ɲi n bɛ n sigi yan dɔrɔn non n bɛ n sigi yan awɔ cɛ i bɛ wajulu lamɛn la dɛ cɛ nin karamɔgɔkɛ in ka kuma ka di ne ye koyi a bɛ ka bilasiralikan ɲuman bɛɛ de di ne ma vraiment non o ka ɲi kosɛbɛ cɛ sinon sunkalo taabolo a ka fisa kɔni an b'a la tanu sunkalo taabolo ka fisa yɛrɛ yɛrɛ de e yɛrɛ dun bon n bɛ ka n débrouiller ala barika la kɔni
taabolo ka fisa n yɛrɛ fan fɛ alhamdulilayi mais i b'a dɔn ne ye ko dɔ ye bi a ye ne sɔn hakili la dɛ fɛn o fɛn bɛ fɔ sunkalo ko la wallahi ɲuman sira fɛ a ka jugu n'o bɛɛ ye i b'a dɔn sunkalo de bɛ kɛ sababu ye sun de bɛ kɛ sababu ye jogo mun b'i la n'i dɛsɛlen don k'a bila yaasa i bɛ se k'a bila cogoya min na cogo dira tan ne terikɛ dɔ tun bɛ yen bilayi bɛɛ kumara fɛ a ka cigarette min ko la o ye ko an b'an yɛrɛ kan koyi k'ale tɛ se ka cigarette bila ko cigarette min kɛra ale da kan de mais ne bɛ bali mun na n taara a fɛ yen o don wallahi an ye baro kɛ k'a ban ne ma cigarette min ko kuma mɛ a da hali ma y'a da n y'a ɲininka de n ko tala i sera ka cigarette bila cogo di ko wallahi k'ale karamɔgɔkɛ dɔ de ka wajulu lamɛn ko karamɔgɔkɛ bɛ k'a jira k'a fɔ n'i bɛ fɛ i ka fɛn c'est-à-dire i ni dingɔ fɛn mun ka di i ni dingɔ ye n'i bɛ fɛ k'a bila teliyara yaasa i bɛ se k'a bila cogoya min na n ko vraiment n'o b'o cogo la an kan ka sunko in minɛ an bolo fila la sunkalo don sunkalo tɛ an kan ka sun yaasa an juguw ka ɲɛ i ka o kuma o ye tiɲɛ ye karaga ne bɛ ka karamɔgɔ min lamɛn nin ye o bɛ k'o kelen yɛrɛ de fɔ ne ye ko n'i ye ɲuman o ɲuman kɛ sunkalo kɔnɔna na o de bɛ jidi ka taa fɛ wa ala b'i sara n'o ɲuman de ye n'a kelen ye mɔgɔ sun tigɛ o i ye suguri di mɔgɔ ma o c'est ɲuman o ɲuman i mana fɛn o fɛn kɛ sunkalo fɛ ala bɛ dɔ fara a kan n'o ko bɛ o cogo la an t'an ka ɲuman kelenw caya yaasa an ka barajiw bɛ se ka yiriwa cogoya min na i y'a ye. Ça tourne. Action. Ma fille ka bɔra cɛ sani k'i jɔ i fana ka to ɲini kɛ n ka cɛ ma fiyɛ na ne m'a fiyɛ ko kafiri don wa ni an ka suntigɛ minɛnw ni tantɔ a bɛ nin bɛɛ tobi hali kelen a t'a bila ni nin an yɛrɛ ka tomati kɛnɛ bɛɛ ta an bɛ taa kɛnɛ bɛɛ ɲini kɛnɛ bɛɛ C'était là. Ismaël. o kuma ye tiɲɛ mais ne ko comme sunkalo yɛrɛ daminɛna sisan de an tɛ fɛn dɔ labɛn an ka taa n'a ye misiri la wa mɔgɔw ka se ka taa sun tigɛ o la kɔ mais o i b'a dɔn i ka kuma latigɛ tɛ parce que ne fana ye jateminɛ kɛ o jateminɛ ye jumɛn ye c'est vrai sunkalo kɔnɔ a ka kan ni se b'i ye i ka taa dumuni di misiri la yaasa silamɛw bɛɛ bɛ se k'u sun tigɛ a la cogo min na mais dɔw bɛ yen olu bɛ maloya ka t'u sun tigɛ misiri la i n'a fɔ sigiɲɔgɔn dɔw bɛ yen ni se t'u ye u yɛrɛ b'a dɔn se t'u ye mais u bɛ maloya ka taa u sun tigɛ misiri la o ko bɛ cogoya min na sisan ne tun y'a laɲini n'an kun bɛ se ka jateminɛ kɛ an sigiɲɔgɔnw cɛla la an ka essayer ka taa an bɛ taa sun tigɛ mun di misiri la dɛ an ka taa o kelen di an sigiɲɔgɔnw ma ne kɔni bolo o fɛnɛ kun ka ɲi dɛ bawo a baraji bɛɛ kɔni bɛ ɲɔgɔn dafa i k'o jateminɛ o ye tiɲɛ de ye ne yɛrɛ hakili tun ma nin ye mais o n'an y'a tila dun e ka taa ni dɔ ye misiri la ne fana ka taa ni dɔ ye ka t'o di fantanw ma i b'a dɔn fɛn ninnu filɛ nin cogoya min na nɔnɔ tɛ dɛgɛ tiɲɛ quoi ne kɔni bolo i taara di misiri la o i taara di sigiɲɔgɔn dɔw ma o a bɛɛ ye baraji kelen de donc c'est à nous de voir an de b'a jateminɛ sisan n'an bɛ taa di misiri la ou bien n'an bɛ sigiɲɔgɔn jateminɛ de kɛ sigida la se bɛrɛ tɛ mun ye ka taa suntigɛ d'a ma ala de kɔni m'a baraji bɛɛ sɛbɛn mais ne hakili la an ka misiri ta ɲi k'a to yen parce que déjà mɔgɔ caman bɛ taa n'u ta ye misiri la an ka jateminɛ kɛ sigida la fantan caman bɛ sigida la u tɛ se ka wuli ka taa misiri la ka taa sun tigɛ k'u denbaya to so n'a danna ne ma
an ka yala olu ɲɔgɔn cɛ an ka taa ta d'u ma. Tiɲɛ na i b'a dɔn baraji a bɛɛ ye kelen sa nka e ka kuma ye o baraji bɛ sɔn ka bonya ni misiri kɔnɔla ta ye parce que n'i y'a jate minɛ ka taa dumuni di misiri la i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na mɔgɔ jɔn de bɛ se k'i ka denbaya to kɔngɔ la sa ka t'i sun tigɛ misiri la ne kɔni bolo ditigi foyi tɛ sɔn k'o kɛ dɛ donc i b'a dɔn an k'an ka base kɛ an bɛ jateminɛ de kɛ sisan sigidaw la se bɛrɛ tɛ minnu ye an ka don an ka taa dumuni d'u ma yaasa u n'u ka denbaya ka sun tigɛ lafiya la an kɔni an k'o jateminɛ ne kɔni bolo o ka ɲi. Problème foyi t'a la. Voilà. An k'a lajɛ an ka kɛ tan tɔ. Voilà. N'a danna ne ma association min bɛ sigida la an ka taga kuma ɲɛfɔ yen nɔ walasa u ka se ka fara an kan k'a koɲɛ kɛ. Vraiment i b'a dɔn i ka o ko in fana ye tiɲɛ parce que an kana na nin da an fila dɔrɔn ma quoi donc n'an y'a ɲɛfɔ comme ne ni association président yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn déjà donc ne bɛ taa kuma ɲɛfɔ ye parce que an kana silamɛya kɛ tɔgɔ ɲini ye quoi ka ɲɛ ɲɔgɔn ma ne bolo o ka ɲi ka tɛmɛ tɔgɔ ɲini kan i y'a ye donc an ma ko cogo la an filɛ nin ka hakilina ɲuman mun ta nin ye an tɛ wuli an ka taa nin lawaleya parce que hali an bɛ don min na ko san dɔw bɛ yen u bɛ kɔngɔ la donc o ɲuman min ye an ka wuli an ka taa nin kɛwale in la wajibiya. O ye tiɲɛ ye dɛ an ka wuli an ka taa joona o fɛ. I ka arajo in ta kɛ voilà.